Foni bakurubaw la sharia kisɛ min bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kalafili sɛbɛnw na o baara ɲɔgɔnya kumaw bilara bi sɔgɔmada in na sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ ka jamana wasaden minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ CNT yɛrɛ jɛkulu kɔnɔna na a bɛ fɔ session min ma ko session ordinaire min bɛ tali kɛ avril kalo yɛrɛ la san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na an bɛna an da don a la don kibaru yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka walawalali kɛ wasadenw u kɔni ka nin cɛsiri jamana kɔnɔden yɛrɛ caman bɛ ka ko fɔ tile 15 min bɛ ta anw ka jamana kɔnɔ ka se ka ɲɛnamayali kɛ ka ɲɛsin sigida yɛrɛ lakanani ni sigida latangali ma wulikajɔ kɛra tele ɲɛta fɛ ka se galadonna dɔ ma galadonna min kɔni ka baara kɔni an bɛ se ka fɔ baara cɛɲɛ don min ni kɔlɔlɔ kɔni tɛ bɔ ale kɛrɛ ka baaraw la ka ɲɛsin an ka sigida ma tele ɲɛta sera ma k'a ɲininka a yɛrɛ ka baaraw kɛcogoya la Farafina kibaruyaw la Togo jamana ka gwɛlɛya kɔni taara jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw fɛ ka ɲɛsin Togokaw yɛrɛ ma an bɛna da don la Farafina kibaruyaw la aw bisimila a ka bi kunnafoniw kɛnɛ kan ka bɛn ni bi jumadonya ye Zulkada ni bamananw ko selifurancɛ kalo o tile 18 ye bi ye hijira ye san 1443 sɔrɔ ka foli ni waleɲuman dɔw ko lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ye danaya ta ka da tele ɲɛta kan ka kunnafoni dayɛlɛ ni jamana marabolo ɲɛma Dr Shugel ko Kala Mayiga ale kɔni ye tagama kɛ ka taa sankaw yɛrɛ fɛ yen nɔ kununko ka se ka taa baaraw kɔni nin don min bɛ tali kɛ ɲagaɲaga baaraba min bɛ bila sen kan ni o kɔni ye kɔmɔba min bɛ bila sen yɛrɛ kan sankaw fɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma sankɛmɔ nin ye a ta ko 622 ye nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma 622e édition min kɔni ye laada ye min bɛ bila sen kan sankaw yɛrɛ fɛ yen nɔ jama kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya Mali yɛrɛ fan caman fɛ a ka ja sanka minnu sigilen don diɲɛ yɛrɛ fan caman fɛ olu bɛɛ lajɛlen nana nin kɛnɛ kan Dr Shugel ko Kala Mayiga ka taa se a n'a nɔfɛ jama kɔni ma olu kɔni yera nin kɛnɛ kofɔlen yɛrɛ kan walasa ka se ka a baaraw yɛrɛ kɔni nun don ɲinan yɛrɛ sankɛmɔ sankaw fɛ yen nɔ kumasen bɛ tali kɛ min kan a bɛ fɔ min yɛrɛ ma thème o de ye malidenw yɛrɛ u bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na bɛn ni kolosuma ka taa se lafiya yɛrɛ ma u bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ cogo min na masalaw kɔni bɛ o de ka ɲinan yɛrɛ ta hukumu kɔnɔna na walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ sankɛmɔ yɛrɛ la Dr Shugel ko Kala Mayiga a ka tagali la Ali Kulubali ale b'a bɛn dɛgɛ mɔgɔ ɲɛ ka walawala Mali kunkan kibaruyaw la maaw b'a dɔn k'a fɔ fɛn ye san jamana kɔni ye ni fɛn ye samiya dondaw sela baara min bɛ ni a bɛ kɛ fɛ n'u ye san kɛmɔ ye a jirala k'a fɔ kununko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni waliyala fɛn ye san kɔnɔna na nka a jirala k'a fɔ n'i y'a jateminɛ ko san kɛmɔ n'i y'a ta ko 622 kɔni ye o de hokumu kɔnɔna na sa a jirala k'a fɔ fɛn ye o bɛ min wele ko pêche collective ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa fɛn ye kɔ kɔni mɔ ka jɛgɛw kɔni sɔrɔ cogoya min na o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ n'i ye nin ɲinata in kɔni jateminɛ a ɲɛmaaya kun di bɛ maa min ma min kɛmɛ ka ɲɛmaaya ta colonel Ashimi Goita nka ale kɔni ye maa min bila ka taa a nɔra kɔni bila o de ye Dr Shugel ko Kala Mayiga kɔni o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ɲinata yɛrɛ a kɔni sinsinnen don kumasen min de kan o de ye sankɛmɔ ka se k'a kɛ waleya min n'a bɛ kɛ sababu ye fɛn ye ka bɛn ani keleya nati Mali kɔnɔ maaw ka fara ɲɔgɔn kan ani ka kɛ jamana kelen kɔni ye k'a bɔ dingɛ kɔni kɔnɔ cogoya min na o de hokumu kɔnɔna a jirala k'a fɔ san 622 bɔɲɔgɔnko a jirala k'a fɔ sankɛmɔ ko a bɛ o kɔni de la bi wa k'a jira fana k'a fɔ gɛlɛya tɛ min sela ka nin kɔni bali wa bana k'a fɔ banaw bɛ yen fiɲɛ bana fana ma se ka a kɔni bali hali fɛn ye jɔnya juru minnu kun bi maaw kɔni kan a bɛ waati jan bɔ jamana kɔnɔna na ko ma se ka nin kɛli kɔni bali o de la ko nin bɛɛ kun bɛ yen nka fɛn ye jamana den minnu sigin bɛ a yɔrɔ la olu kun bi a baara ka se ka a labɛn yaasa a na se ka kɛ cogoya min na o de la fɛn ye ka foliba ta ka ɲɛsin fɛn ye ni maa minnu bɛ yen ni u bɛ a baaraw kɔni kɛ o de la jamana ɲɛmaaw ye o foli ta ka ɲɛsin u ma nka a jirala fana k'a fɔ n'i ye sankɛmɔ in kɔni jateminɛ a denfaya a kun
bi maa min di bolo o de ye colonel Ashimi Goita dɔgɔtɔrɔso gɛli ko kala Mayiga na ale taala nɔrabila ani ministre min ka baara ɲɛsin bɛ Mali seko ani dɔnko ko ɲɛnabɔli kɔni ma andogoli juno olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bi a kɛnɛ kɔni kan a jirala k'a fɔ fɛn min ye sangaw cɛkɔrɔbaw ka taa se seko ni dɔnko cɛkɔrɔbaw ma taabolo maaw jirala k'a fɔ sogɛli ko kala Mayiga ko u y'a kunbɛn fɛn min ye hɛrɛ ani baden kɔnɔ ani nisɔndiya muɲamuɲaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min ye san kɔni kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔ yaasa ka se ka fɛn min ye sankɛmɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛ jirala k'a fɔ fɛn min ye u ka ladala baaraw n'u ye ka se ka fɛn min ye sɛ dɔw ka olu kɔni sarakaw bɔ a jirala k'a fɔ olu kɔni kɛla ani fɛn min ye dɔn ka se ka fɛn min ye kɔrɔli dɔn ka se ka olu kɔni kɛ fɛn min ye a sigibaw kɔni fɛ fɛn min ye maa minnu bi a dɔn kɛ ni kulukusew ka taa se fɛn min ye kamasiw ko olu caman kun bɛ o kunkolow kɔni na o de la ko olu de ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛ sogɛli ko kala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ale taali san ko gansan tɛ o de hokumu kɔnɔ a ye wulikajɔ kɛ Ashimi Goita a dalagɛsɛ kun ye kuma minnu ye ka se ka olu kɔni lasegi fɛn min ye sankaw kɔni tulo la k'a jira k'a fɔ Ashimi Goita a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamana ni ko jamana kura fɛn min ye jamana kura ti jɔ fiyewu yaasa fo an ka segin an yɛrɛ kɔni ma an ka taabolo kɔrɔw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni don ba la an ka se ka kɛ an yɛrɛ ye cogo min na dɔgɔtɔrɔso gɛli ko kala Mayiga a ye o bɛɛ lajɛlen kɔni don o kulo kɔnɔ na o de la dɔgɔtɔrɔso gɛli ko kala Mayiga a y'a jira k'a fɔ seko ni dɔnko baara fɛn fɛn bɛ yen ni a bi kɛ jamana kɔnɔ ko fɛn min ye nafaba de bi a la wa a y'a jira fana k'a fɔ seko ani dɔnko o de bi kɛ sababu ye ka se ka jamana ka lakɔdɔn ani ka taa siraw dɔn se ka jamanadenw yɛrɛ kunkilenna kɔni dɔn o de la a ye foliba ta ka ɲɛsin sangaw ma o bɛ ka min di fasodenw ma don o don ani waati fɛn o fɛn na yaasa ka se ka fɛn min ye seko ni dɔnko ka kɔni yanga faso Maliba yanga sanfɛ cogoya min na ko a b'u fo o la kosɛbɛ jirala k'a fɔ fɛn min ye sankɛmɔ kabini a bi sen kan o de kɔfɛ sa fɛn min ye san cɛkɔrɔbaw ye sira kɔni di maaw ma yaasa u na se ka baaraw kɔni jateminɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ a bi san 622 bɔ bi sankɛmɔ a bɛ ka kɛ ko nka fɛn min ye san 2009 waati de sa fɛn min ye sankɛmɔ a kɔni UNESCO maaw kɔni y'a ta bala k'a jira k'a fɔ fɛn min ye seko ani dɔnko sinsinnenba dɔ kɔni don faso Mali kɔni kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔna sa dɔgɔtɔrɔso gɛli ko kala Mayiga a ye foliba ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni u ye nin baara in kɔni sigi sen kan ni a baarakɛla fɛn min ye taamasiyɛn ye diɲɛ ma o bɛɛ lajɛlen kɔni bolo ani fɛn min ye bolodengeli siyɔrɔ kɔni ye diɲɛ ma o bɛɛ lajɛlen kɔni bolo sogɛli ko kala Mayiga y'a jira fana k'a fɔ sankɛmɔ baara don baara min bi fɛn min ye jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnya kofɔ ani a ka seko ni dɔnko yɛlɛli k'o kofɔ ani an ka danbew k'o bɛɛ lajɛlen kɔni sabati ani an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw k'o bɛɛ lajɛlen kɔni sinsin ko a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kofɔ o de la fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso gɛli ko kala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko camancɛ fanga maaw u ka hakilina ti dɔwɛrɛ ye ka se ka jamana k'a ka danbe segin a ma a ka yɛrɛma hɔrɔnya segin a ma k'a kɛ fɛn min ye jamanaba ye ko o de laɲini bɛ olu kɔni na wa a y'a jira fana k'a fɔ ko olu ka laɲini ye min fana ye camancɛ fanga a fanga bi ban waati jamanaden fɛn fɛn i bi yɔrɔ fɛn fɛn na k'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u ye jamana mara nin waati ninnu kɔni kɔnɔna na o sela ka jamana ka se k'a ka danbew segin a ma ka jamana ka wuli k'a jɔ ani fo ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya tigitigi ka se ka o kɔni nati ka di a ma tuguni ko n'a sɔrɔ sankɛmɔ a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye ka maaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ani kelenya k'o sigi ko nka fɛn min ye sankɛmɔ a bɛ min fana kɔni de kofɔ o de ye fɛn min ye samiyɛ donda k'a jira k'a fɔ ko samiyɛ ko o kɔni donna o de la dɔgɔtɔrɔso gɛli ko kala Mayiga a ye san cɛkɔrɔbaw ka a ɲini u fɛ u ka duwawuba kɔni kɛ faso Mali kɔni ye ani fɛn min ye a maakɔrɔw a seko ni dɔnko cɛkɔrɔbaw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni wele u ka duwawu kɛ faso Mali ye yaasa fɛn min ye ɲina samiya ji ɲuman a bɛ se ka na cogoya min na ani sɔrɔba a bɛ se ka kɛ cogoya min de la a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin sankɛmɔ a baaraw waliyalikɛla sababu ye maa caman kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la ka se ka ɲɔgɔn kɔni ye cogoya min de la o de hokumu kɔnɔna na sangaw fana kɔni ye i sɔnni sigi a don kan ka u ka wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko u na u ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin camancɛ fanga maaw kɔni ma dɔgɔtɔrɔso gɛli ko kala Mayiga fo ka taa se fɛn min ye colonel Ashimi Goita kɔni ma kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bilalen don sen kan anw ka jamana kɔnɔ camancɛla fanga yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ni an bɛ se ka fɔ ka wasabulon yɛrɛ nɔrɔ bila ni a bɛ fɔ a ma ko CNT kunungo olu kɔni ye sariya kisɛ dɔw ta min ni u kɔni bɛɛ lajɛlen walima an bɛ se ka fɔ jama fanba kɔni jɛra ni ka ni sariya kisɛ kofɔlen yɛrɛ ta walasa min bɛ se ka kɛ yiriwa yɛrɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma ni a sariyaw yɛrɛ ta k'a lajɛ a kisɛ dɔw kɔni tun bɛ boli sifinnakaw yɛrɛ ka lahalaya kan ka taa se farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ma ka taa se fasoden ɲuman yɛrɛ o kanu bɛ se ka na jamana yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ la jamana kɔnɔden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dusukun na ka sɔrɔ ka taa se sanfɛ kalanko hakaja taga ni ka segin ko lakanako ka taa se jagoko ma masalaw kɔni b'ola nin kɔrɔfɔ damadɔ de kan wasaden kofɔlen yɛrɛ fɛ ni an b'a fɔ ma ko CNT yɛrɛ dagayɔrɔ la ni o ye jama lajɛrɛkɛyɔrɔ min bɛ an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ ni an ko a ma ko CCB walasa an ka faamuyaliba sɔrɔ a la Abdu Watara ale ye wulikajɔ min kɛ a kisɛw la an ka jɛ ko seerew lajɛ.
Ni hakilina ninnu tun bɛ ka tali kɛ sariya sen dɔw de la, sariya min bilala sen kan san 2022 marisi kalo tile 11 min bɛ ɲɛfɔli kɛ so la, so min kan ka jɔ n'a baaraw bɛ bɛn fasoden ɲumanya waliyaw la sabatili koɲɛw ma. A bɛna kɛ sababu fana ye min ye sobolikɛnɛ ye o min b'an ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔna la ka se pionniers ka baaraw labɛn cogoya ɲuman ma. O koɲa ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka lasabati. Ni soba in n'a bɛ wele ko Direction Générale de la Constitution Citoyenne, ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamana kɔnɔdenw ka jamana kanu don u la, ale ni fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ se ka ta jamana kɔnɔdenw fɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka forobafɛnw kɔlɔsi, ale ni kɛnyɛrɛye taw o koɲa ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka layiriwa an ka jamana kɔnɔ. An ka jamana ɲɛmaaw ye nin hakilina ninnu ta ka bila sen kan, a na kɛ sababu ye fasoden ɲumanya waliyaw ale ni faso kanu o ka se ka don jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dusukun na. O baaraw bɛna sabati ka sanga ni farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw u ka minisiri ka wulikajɔ ni cɛsiri n'a ka jija ye. Minisiri Musa Ataher ka kɔrɔfɔ la, a ko ni soba min bɛna jɔ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka fasoden ɲumanya waliya ka dɔ fara ka jamana kɔnɔdenw dusukun na. A ko min y'an ka jamana ɲɛmaa ye Colonel Assimi Goïta a ka laɲini fanba dɔ ye nin ye. A ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye jamana kɔnɔdenw ka se ka faso kanu, u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la wa u mana kɛ lahalaya o lahalaya la olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ o koɲɛw ka se ka lasabati. O de kɛra sababu ye Bamakɔ sokurusi kɛnɛ u bɛna a yɔrɔ labɛn ka ɲɛ, ale ni maa ka se ka sigi a kunna, maa min bɛ yen ni o bɛ sariya yɛrɛ ɲɛdɔn min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye an ka sokurusi kɛnɛ in a ka se ka damakɛɲɛ ka bɛn ni diɲɛ yɛrɛ sokurusi kɛnɛw koɲɛw tacogoya ye. Minisiri ka wulikajɔ ni cɛsiriw la, wasadenw u ye sariya ta, maa min sɔnna a koɲɛ ma a bɛ bɛn maa 109 ma, maa si ma kala ta a juguyara wa maa si kun tɛ kɔ. Minisiri min ka baara bɛɛlen don sanfɛ kalanso koɲa ɲɛnabɔli ma n'o ye Amadu Keyita ye, ale fana ye sariya dɔ laɲini an ka wasadenw fɛ min bɛ tali kɛ sanfɛ kalanso dɔw la min kan ka jɔ Sikasokaw fɛ ani Tɔnbɔkutu ka se Gawo marabolo ma. O wulikajɔ ni cɛsiriw la Minisiri Amadu Keyita ko a na kɛ sababu ye kalan kɛcogoya ɲuman n'o ye sanfɛ kalandenw ka kalan kɛcogoya ye, ale ni u ka ɲinini baaraw fo ka se sanfɛ kalan yɛrɛ ka se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ. Hakilina ni laɲini min bɛ ale la o de ye ka se ka o ta i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw fana bɛ ka a bila minɛ min kɔnɔ. Wasadenw kɔni ye yamaruya di a la ka sabu kɛ wasaden 107 olu ye yamaruya di ko olu sɔnna a waleyaw ma. Wasaden tɛ min y'a jira k'a fɔ k'ale ma jɛn n'a ye wa a ma kɛ wasaden fana kɔ. Min bɛ da o kan o de ye an ka minisiri Madame Danbele Madina Sisoko n'o ye sirako ɲɛnabɔli minisiri ye, ale fana ye sariya dɔ ta min bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka sirabaw yɛrɛ labɛnni ko ani a sɛgɛsɛgɛli ko koɲɛw la. A yirala k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi wasaden 110 olu y'a jira k'a fɔ yamaruya bɛ minisiri bolo a ka se ka o baaraw kɛ. Wasaden ma sɔrɔ min y'a jira k'a fɔ ale ma jɛn ni a baaraw ye, nka wasaden fana kun tɛ kɔ. N'i ye nin koɲa ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'u lajɛ min bɛ fara o kan, sɛgɛsɛgɛli dɔ fana tara ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ka boloɲɔgɔnma dɔ la min yɛrɛ bolonabila kɛra an ka jamana faaba yɛrɛ la Novembre kalo tile 19 san 2020 Mali jamana ɲɛmaaw ale ni farafinna nafolosoba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Banque Africaine de Développement, o boloɲɔgɔnma min bilala Mali ni olu ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛnfuraw olu sɛgɛsɛgɛra min tun bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna jagoko ka sanga ni farafinna yɛrɛ jago fana koɲɛw tacogoyaw ye. Min bɛ fara o fana kan o de ye an ka finitigilakaw olu ka koɲɛw. Minisiri Ikasa Mayiga ale kɔni tun bɛ an ka nafoloko yɛrɛ minisiri ko yɛrɛ tɔgɔ la ka se ka o sariya in k'a ladɛmɛ. A kɛra sababu ye wasaden 111 olu y'a jira k'a fɔ olu jɛnna ni a koɲɛw ye, wasaden kun tɛ min ma jɛn ni hakilinaw ye wa wasaden fana kun tɛ kɔ. Minisiri Sajɔ Kamara ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan, ale y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi finitigilakaw ka koɲa ɲɛta ni basigi ka se ka don u ka baaraw tacogoya la. Ale ni finitigilakaw yɛrɛ ka lahalaya koɲaw ale ka hakilinaw tun bɛ ka boli o sariyaw de kan. 100 sara la n'i ye wasadenw ta k'a lajɛ maa 108 olu k'u jɛnna ni a ye. Wasaden ma sɔrɔ minnu y'a jira k'a fɔ olu ma jɛn n'a ye, wasaden fana kun tɛ min kun bɛ kɔ. Nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fara min kan o de ye wasadenw ka sigi ye bi min kun bɛ tali kɛ kalafili koɲɛw o sɛbɛnfuraw sɛgɛsɛgɛli koɲɛw la min bɛ se ka kɛ sababu ye kalafili koɲɛ minnu kɛlen bɛ furukufurukuba ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ daɲuman ka se ka sɔrɔ a la. Alsa wasaden kofɔlen ninnu kun kan ko kɔrɔfɔ la ni a bɛ f'a ma CNT bi sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛ dagayɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ni an b'a f'a ma ko CCB wele kɔni tun bilalen don minisiri fila bɔɲɔgɔn ma hakaja minisiri dɔw kɔni ma kɔrɔfɔ yɛrɛ bɛ se ka boli kisa min ka o de ye ka fɔ hakilina min taara an yɛrɛ ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ ma ɲɛmaaw fɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen o ka bila sen kan ni yɛrɛ kulu kelen pe ni ale yɛrɛ de bɛn'i da don kalafili yɛrɛ labɛnni ni kalafili kɔɲɛw bɛɛ lajɛlen na anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Ni ye o kulu kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ n'a bɛ fɔ a ma autorité indépendante de gestion
des élections ni bakurubalen na be fama ko AIG ni kulu kunkan ko korofo akoni tiara biso madena wasablu ere konnana ni o CNT ere konnay bare ni wasadin do koni ayira ka fo ni hakilnay al ni asoro maje munun koni be ala wasadin do koni sorla ka ifela ere fo o kisawla am se ka fo akuma koni tayna biso madena wasablu ere konnana ni abe fo mako CNT wasadin kata se ministre munun konnana ni kena kufole ere ka kasekana ni hakilnay ere la fasa kawla donia ka fo anga jamana abe gerente walma gerente be anga jamana ka bo CEDEAO yoro ni abe na ininga kalo woro bonyon ko bo mse ka fo gerente mi bolendo CEDEAO yoro haka jajima yoro olukoninka laini koni mi ode lika joni chesuru bela jelenka blasenka jona wala sa kala flire don halma watu oluka se ka prepare la tige o togo kelena chamantela fanga ere min fleni anga jamana kono nan ko ma transition akuntagala o prepare la tige kono mi se ka di olu bela telena tugomna yoni jouer kalo clé sabare na toche samba fla ani mugan flami ni enfle o konnana ni ala sonama anka donkibaru na tolawla ana wala like CNT mawni ministro ni nyanche sharia kisam mini akuma koni fora bire jumadia aku ma ke tugum nani ala sonama dona na tolawla anga na funu konnana amina wala like ni ala kaje kakeni lakana balia sabatili onka jamana kono mobli jamba munun koni be no nube tajiwere doni ni abe fama siterni o sababonyonko tasma koni blara oluyerela ni chake bonda sumimbe onka jamana kono taji sanini afereli siraka nabi fama corridor ni amse ga focalisation chama ngoni be onka jamana kono ambe dum na ekombi oludi koni ka siterni sabadi jenni fleni siterni yere kelengena amse ga fo litri ba pina ni duru bonyongo di tumbe akelengena yere be la chelengono o taji mimbe no ni abi fama gasoil oludi tumbe akono mobili kufole nun koni tumbe ka bo kay enfant yere ka ki kunda Bamako ka mamina ni marama fin tigi kufole nunu alni asoro buguna tike koni masika do koni sirada mobili tike nunu renye yoni yere kase tugu mimbe no ni abe fama turudo hani o check me cloutan bonyonko bo ni wale ha chejigin koni keran tene temeni mimbe na juin kalo tileta ani sabama samba fla ani mgon fla meni enfla akonnana wala sanka famnyali basoro akisawla Abdou Watara hale nyini ninke kisamunka angaje kusira wala jala ni wale an kɛra kilometri 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko sani ka se Torodo dugu kɔnɔna la sira min bɛ bɔ Infan fɛ ka na Bamako maa dɔ ka kɔrɔfɔw la u ko min ye maamurutulu ninnu ye u ye siterni 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔ u ka bolisiraw kan ka u ladon ŋaɲa kɔnɔna yɛrɛ la sira yɛrɛ gɛlɛya fɛ a nana kɛ siterni yɛrɛ tɛ se ka taa o kɛra sababu ye siterni bolina ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ka mobiliw lajɔ maamurutule ninnu kɔnɔna nana u ye yamaruya di siterni bolina ninnu bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka jigin ka bɔ mobili kɔnɔna na u ka telefɔniw u ka olu bɛɛ lajɛlen di siterni bolibaw ye o sariyaw la matarafa telefɔniw kɔni dira maamurutiluw ma walasa siterni bolina ninnu kana na nɛgɛjuru ci ka se ka faamaw n'o ye finitigilakaw ye ka se ka olu ladɔnniya maamurutiluw ka ɲɛfɔliw la ka ɲɛsin siterni bolina ninnu ma u ko a tɛ olu ni siterni bolina ninnu cɛ a t'u olu ni jamana kɔnɔdenw cɛ a bɛ u ni an ka jamana ɲɛmaaw de ni ɲɔgɔn cɛ ani finitigilakaw siterni chauffeur kelen kɔni ye u jaabi k'a fɔ olu siterni bolilaw olu tɛ foroba baarakɛla ye wa u tɛ baara kɛ jamana ye olu bɛ ka baara kɛ kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔ de ye olu ka wulikajɔ ni cɛsiri a kun ye u ka se ka u ka denbaya balo hɔrɔnya ni danbe la maamurutilen kelen y'a kanto k'a fɔ ni siterni bolilaw ye kuma min fɔ n'a sɔrɔ tiɲɛ don u k'u ka sɛbɛnfuraw bɛɛ di ani mɔbili sɛbɛnfuraw olu ka se ka sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ ni kɔrɔfɔ ninnu ye tiɲɛ ye o walew tɛmɛlen kɔfɛ maamurutilenw kɛlen ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ ni siterni bolina ninnu ka kuma bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye u ye min da u kan u ko hali ni kuma ninnu ye tiɲɛ siterni bolina ninnu taara taji min ta jamana kɔ kan ka na taji na di jamana ɲɛmaaw ma walasa jamana ɲɛmaaw ka se ka u ka baaraw kɛ ni a ye min bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana yɛrɛ kolosuma ka ɲɛtaa sabati jamana kɔnɔ maamurutilenw ko o hakilinaw o tɛ olu fɛlata ye min dara u kan siterni bolina ninnu maamurutilenw y'a ɲini u fɛ u bolila fɛn fɛn bɛ siterni ninnu kɔnɔ u ka bɛɛ lajɛlen labɔ o kɛra sababu ye
citerne bolaw ye u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ a kɛra matelas ye a kɛra dɛmɛ ye u n'a ɲɔgɔnna caman min dara u kan mamuru tulen kɔni y'a kɛ kisɛci ye ni citerne ninnu na a kisɛci ninnu kɛra sababu ye citerne fila ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ tasuma mɛnɛna o la k'u olu fila bɛɛ lajɛlen jɛni citerne kelen bɛ yen kisɛ kɔni ye o mobili ɲɛfɛ yanfan sɔrɔ o ma se ka jɛni tasuma ma kɛ o la min dara u kan mamuru tulen ninnu kɔni ye chauffeur ninnu ka pièces k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a d'u ma k'a ɲini u fɛ u ka se ka yen yɔrɔ bila an ka finitigilakaw ka bolofara min bɛ yen n'a bɛ wele ko forsati olu ni opération kɛlɛtigi o kɛlɛcɛw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ joona joona ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ min ye adamadenw ni u bolokɔnɔfɛnw ye ka se ka taa o lakɔrɔsi nin marabolo kofɔlen in na min dara u kan o de ye jema marabolodenw ye olu kɔni ye kulekan bɔ sanga ani waati u ko olu b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ sira min bɛ bɔ sebabugu ka taa jema u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka lakana tigilamaw ka daga yɔrɔ dɔ bila o yɔrɔ kofɔlen na min bɛ se ka kɛ sababu ye mamurutilenw ani maa kagana gɛlɛnw ka waleya jugu ninnu n'a a daminɛna dɔrɔn kunbɛcogoya ɲuman ka se ka sɔrɔ a la. Galadon ye waliya ye min bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka fɔ dayirimɛ ɲini sira don ni maa caman kɔni bɛ i dayirimɛ sɔrɔ a la anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nka n'i ye galadon yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔlɔlɔ caman yɛrɛ fana bɛ a la min bɛ se ka se anw ka sigida ma min bɛ se ka kɛ degun ye ka ɲɛsin adamadenw yɛrɛ ka ɲɛnamayali ma an bɛ waati min na nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen anw ka jamana kɔnɔ tile 15 min bɛ ta walasa sigida yɛrɛ bɛ se ka lakisi cogo min na ni ka sigida yɛrɛ latanga tele ɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka se galadonna dɔ ma ni ale kɔni ka cɛsiri fanga ka bon bari jinɔgɔ minnu kɔni bɛ sɔrɔ gala yɛrɛ la ale kɔni kɛn bɛ ka lasago yɔrɔ kɔni dilaw la walasa o ji kofɔlen ninnu a kɔni kana se ka taa an ka kɔbolo yɛrɛ kɔnɔna na a ka ja babolo yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ se ka taa kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin jɛgɛw ani jilafɛn yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ma tele ɲɛta ka wuli ka jɔ ka ɲɛsin galadonna dɔ ma o kɔni kɛra tele ɲɛta ka wuli ka jɔ ye 15 de l'environnement yɛrɛ okumu kɔnɔna na Aïssata Maïga a n'a ka jatala Salfu Ɲare u ye min sɔrɔ galadonnaw ka yɔrɔ la an ka jɛko siraw lajɛ. An ka jamana yɛrɛ kɔni dɔnnen don kosɛbɛ ni farafingala de ye n'i y'a jateminɛ maa caman kɔni bɛ nin baara in kɛ anw ka jamana kɔnɔna la wagati caman fɛn min ye tubabugala yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni kun nana ka sanga yɛrɛ kɔni bin ka bɔ farafingala in na nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka da a qualité yɛrɛ kɔni kan farafingala yɛrɛ kɔni seginna ba la tuguni anw ka jamana kɔnɔna la. Bon gala kɔni a bɛnnen don an kɔni ka baara ma jamana caman b'a kɛ sa mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali de premier gala la gala kɔni baara caman n'i y'a fɔ fɛn caman b'a kɔnɔ bazin bɛ don a la hali bazin dɔrɔn tɛ cotonfiniw fɛn caman b'a kɔnɔ bon danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ kelen u cɛ ka jan parce que modèle caman bɛ yen n'i mago b'o la o bɛ sɔrɔ an ta in de la i mago bɛ modèle fɛn fɛn la n'i nana an bɛ se ka solution sɔrɔ ka kɛ bon tubabu gala fana a n'an ta tɛ kelen ye komi fɛn kuraw de don n'u nana mɔgɔw kɔni b'u san ko kuraya kama mais hali mɔgɔ minnu yɛrɛ b'u utiliser u b'a dɔn k'u tɛ kelen gala ni farafin gala ni foyi tɛ kelen bi caman bɔra a la a na kuma a kun bɛ ka jɛ a kan mais sisan caman bɔra o la bon sisan min bɛ ka jɛ marché kan dɔrɔn o ye minɛn yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛya de bazin donni de bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ sisan. Walasa sigida yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na ka bɔ gala kɔlɔlɔw ma fɛɛrɛ dɔw kɔni bilalen don sen kan ni galadon yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na. Bon an ka yɔrɔ in yɛrɛ dilanna o de kama e ma association yɛrɛ tɔgɔ dara ko association sigida lakana a dilanna de pour que problème minnu bɛ sɔrɔ galadon na ni kɔlɔlɔ ninnu mɔgɔw kana se k'o sɔrɔ mɔgɔw ka se ka bɔ du kɔnɔnaw la ka na baara kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw la mɔgɔ minnu y'a hakilina sɔrɔ an ka silamɛ denmisɛnnin dɔw de y'a hakilina ta ka baara in kɛ bon u ka dɛmɛ na u sera ka yɔrɔ 3 ɲɔgɔn de dilan a waati kɔnɔ o fɔ bi n yɛrɛ hakili t'a la k'a fɔ ko dɔwɛrɛ sera ka dilan fɔlɔ ko ne hakilina ɲana kosɛbɛ ka da kan ɲɛ bɛ nin jama in na quartier bɛɛ mɔgɔ bɛ nin na commune yɛrɛ dɔrɔn tɛ quartier bɛɛ bakɔfɛla yɔrɔ bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ yan bɛɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ yan bon i b'a sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ fana baara dɔ la kelen bɛ k'an fɛ yan. Fara o kan gala lasago cogo dɔw b'u bolo mun b'a to a tɛ kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni se an ka sigida ma. problème parce que ni gala fɔra mɔgɔ caman bɛ siran mais problème yɛrɛ tɛ gala la quoi gala yɛrɛ bɛ se ka dun a tɛ foyi kɛ mɔgɔ la mais problème y'an ka sɛgɛ ninnu de i n'a fɔ u bɛ safinɛ dilan ni sɛgɛ minnu ye o ni gala bɛ dilan n'o sɛgɛ kelen de a sɛgɛ in bɛ kɛ ka fɛn caman dilan o sɛgɛ min bɛ kɛ gala la problème b'ale de nɔfɛ mais yan a ka ca ala fɛ an kɔni ta ye problème t'a la parce que yan yɛrɛ a ji bɔnni man ca an bolo o ye fɔlɔ ye parce que par exemple n'an ye ji barikon 10 bɔn jateminɛ la i b'a sɔrɔ kilancɛ o de ye galaji yɛrɛ yɛrɛ tɔ in bɛɛ ye sanangoliji ye parce que galaji bɛ mara ni min bɛna tiɲɛ tuma min na a bɛ bɔn bɔnni fana na bazin b'an bolo bazin b'an bolo bon an bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ o baara la waati dɔw la parce que kɔ bɛ ka girin
ni kɔ gerenna o ji mana traité a kan ka taa sira min fɛ olu bɛ bouger bon n'olu bougera a bɛ an ka bassin ninnu kan quoi. Walasa ka se ka an ka sigida yɛrɛ kɔni lakana gala yɛrɛ kama weleweledakan kɔni bilala ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Bon an bɛ se ka kumakan mun f'u ɲɛna dɔrɔn c'est comme galaji man ka bon waati bɛɛ u bɛ barikon de caya u bolo galaji minnu bɛ yen n'olu sɛgɛ fanga ka bon u b'a mara ka waati caman kɛ bon n'a bon waati sera u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o bɔnni na parce que ni galaji in fɔra dɔrɔn mɔgɔ caman t'a faamu hali olu u ka galaji bɔnta hakɛ de b'a la mais sanangoliji de fanga ka bon galaji la et puis n'i ye galaji fan o fan ye gala couleur bɛɛ i mana fɛn o fɛn dilan a bɛɛ ji bɛ finman de d'i ma a musi de bɛ couleur di bon a fɛn in a bɛ finya min di mɔgɔw bɛ siran ɲɛ o kama mais galaji in bɛɛ tɛ problème yɛrɛ surtout an ka ni san laban in na baara fanba ye namuguni de bon namuguni ji filɛ nin i b'a sɔrɔ e min b'a baara kɛ a bɛ se k'i tɛgɛ minɛ ka tile 3 yɛrɛ kɛ problème foyi t'ale la problème bɛ sɛgɛ min na ale bɔnni man ca hali sokɔnɔ galadonnaw bolo mais problème ye min ye komi sɛgɛ in hali u b'a fɔ ka fosse minnu dilan n'u y'a k'a kɔnɔ a bɛ jouer a kan fɛn in ma nɔgɔn dɔɔni quoi jamana yɛrɛ de bɛ se ka dɛmɛ don a mɔgɔw ma i n'a fɔ nin yɔrɔ min dilannen filɛ nin yɔrɔ ka caya jamana kɔnɔ ni nin n'a ɲɔgɔnna cayara u bɛ bɔ sokɔnɔnaw la ka taa fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔ ninnu na o bɛ kɛ sababu ye bɛɛ bɛ lafiya. Tiɲɛ don gala yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ anw ka ɲɛtaga sabatili la nka n'i ye gala yɛrɛ kɔni jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw bɛ kɛ a la mun ka jugu an ka sigida yɛrɛ ma fo ka taa se a jikɔnɔfɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma o de la galadonnaw yɛrɛ kɔni kan ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa fɛn min ye gala yɛrɛ ale kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya kosɛbɛ an ka sigida yɛrɛ kɔni kan cogoya min na. O bɛ kɛ sababu ye ka an sɛnsɛn ka taa farafinna bangun ka ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw ka u ladɔnniya k'a fɔ jatigɛwale kɛbaw u kɔni bɛ ka kɛlɛ da don nin waati in na ka ɲɛsin Togo yɛrɛ jamana ma an bɛ se k'a fɔ Benin yɛrɛ jamana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Togo jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko alamisa kɔnɔna kɔnɔna fɛn min ye banbacimaw ka ataki dɔ ye o yɛrɛ kɔni kɛra Togo ni Burkina Faso dancɛ yɛrɛ la i n'a fɔ u ka finitigi la ka ɲɛma dɔ ale yɛrɛ bɛ a ɲɛfɔ cogoya min na nin kalo laban ninnu kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko banbacimaw ka ataki 2 o de kɔni kɛra Togo kɔrɔnya fanfɛla fɛ i n'a fɔ u ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni a ɲɛfɔ cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ san caman bɔ olu yɛrɛ kɔni u ka finitigilakaw caya u ni Burkina Faso dancɛ yɛrɛ la barisa banbacimaw bɛ ka bɔ Burkina Faso kɔnɔna la bibi na k'u kunda Togo jamana yɛrɛ kɔni kan u ka ni ataki kura in a yirala k'a fɔ k'a kɛra yɔrɔ min na k'o de ye guluni gusi yɛrɛ ye nka maa ma sa a la wa maa yɛrɛ kɔni ma bana a la i n'a fɔ hali sisan u ka finitigilakaw ka ɲɛma yɛrɛ bɛ a ɲɛfɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko u ka mobili dɔ kɔni de binnen n'u ka finitigilakaw ye o de kɔni kɛra sababu ye u taara bali banbacima ninnu yɛrɛ kɔni na nin yɔrɔ kofɔlen in na o kɔni kelen banbacima ninnu yɛrɛ kɔni bolila k'u kunda Burkina kan o de la Burkina armée fana kɔni ye olu yɛrɛ kɔni gɛnni daminɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Togo finitigilakaw ye u yɛrɛ kɔni bɛ ɲininiw la nin yɔrɔ kofɔlen in na hali sisan walasa ka se ka u tɛgɛ da banbacima ninnu kan tɛnɛndon fɛn min ye Togo gouvernement maaw ye olu yɛrɛ kɔni ye état d'urgence bila ka kɛɲɛ ni banbaci waleyaw ye u ka yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko région des savanes ni o bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔrɔyan fanfɛla la. Nigeria jamana kɔnɔna la u ka fanga sinamatɔnba min yɛrɛ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Parti démocratique du peuple ale ɲɛmaaba Atiku Abubakar ale yɛrɛ kɔni a ka nɔlabilala yɛrɛ kɔni bila sen kan ni ale kɔni gagnéna u ka jamana ɲɛma kalafiliw la mun kan ka kɛ san 2023 wagatiw la o kɔni na a yirala k'a fɔ ko a ye maa min sugandi o de ye Ifiani Arthur Okowa a y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyara ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ a ka vice président yɛrɛ kɔni Ifiani Arthur Okowa ale yɛrɛ bangena juillet kalo tile 8 san 1959 ani 59 wagatiw la doctorat de kɔni bɛ ale bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la médecine yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni furulen don wa a delila ka kɛ sénateur ye u ka jamana kɔnɔ san 2011 wagatiw yɛrɛ kɔni na yan'o cɛ docteur Okowa ale yɛrɛ kɔni kɛra secrétaire général ye u ka gouvernement d'état la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ko kunkanko yɛrɛ kɔni na san 2015 wagatiw la ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra gouverneur de Delta ye wa a bɛ o baaraw de kɔni na hali sisan nɔ fɛn min ye Atiku Abubakar ni ale yɛrɛ ye parti ɲɛma ye ale yɛrɛ kɔni kun kan ka dangan bila a nɔ la barisa n'i y'a jateminɛ u ka jamana fankelen yɛrɛ kɔni bɛ olu fana bɛɛ lajɛlen kɔni ye chrétienw ye o de la a kɔni kun kan ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fara a kan k'o kɛ ale yɛrɛ ka dangan ye u ka kalafiliw ɲɛkɔrɔla la ni o bɛ kɛ san 2023 wagatiw la a yirala k'a fɔ k'u ka jamana kɔrɔyanfan kana se a worodugu yanfan ma olu yɛrɛ kɔni ka mankanw cayalen don kosɛbɛ nin wagati ninnu na
Kata utukalo kile mugan ani konoton kana septambru kalo kile folo la femi Gabon jamana ye lajɛrɛba dɔ yɛrɛ kɔni bena kɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnya la wagati yɛlɛma yɛrɛ ko kɔni kan farafina kɔnɔna la n'u b'a fɔ ma ko semaine africaine du continent ni baara in kɔni be bila sen kan Nations Unies maaw de fɛ san o san walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw yɛrɛ la cogoya min na ni sigi in kun yɛrɛ kɔni ye mun ye ni o bena kɛ Libreville ni o ye Gabon faaba yɛrɛ kɔnɔna ye ka se ka dɔbɔ adamadenw ka waleyaw kɔlɔlɔ la an ka wagati yɛrɛ kɔni kɔnɔna la san 2021 ale sigi min yɛrɛ kɔni kɛra Uganda jamana kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko maa hakɛ min sen donna o la o de ye maa 4,000 ani 500 bɔɲɔgɔnko de o kɔnɔna la gouvernement maaw b'a la kɛnyɛrɛye maaw b'a la fo ka taa se société civile yɛrɛ kɔni ma fɛn min ye Gabon président Ali Bongo Ondimba ale kɔni a yira ka fɔ ko ni ne kɔni waleɲuman dɔ ye k'a yira ka fɔ ko olu yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la a y'a yira ka fɔ ko de la mɔgɔw kɔni kan k'u cɛsiri ni wagati na walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na n'i y'a jateminɛ farafina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min ye ja ye ale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɔngɔ kɔni ɲɛsin maa caman de kɔni ma ni wagati in na wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ a kɔni ka bon kosɛbɛ farafina continent yɛrɛ kɔnɔna la Brésil jamana kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko fɛn min ye Bruno Araújo Pereira ani Dom Phillips ye ni olu yɛrɛ kɔni kun tununa a yirala ka fɔ ko u ka enquête yɛrɛ kɔni bela ka taa ɲɛ barisa bɔ kɔni taara kɛ adamaden tɔ dɔw yɛrɛ kɔni kan u ka kungo kɔnɔna yɔrɔ dɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko État d'Amazonas a kɔni yirala ka fɔ ko ni maanifintɔ ninnu kɔni yira yɔrɔ min na o de bɛ kilomɛtiri 3 bɔɲɔgɔnko bɔ o ni Rio Itake yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ polisiw kɔni u tɛgɛ da maa 2 kan siga kelen kun don maa minnu na o de la Amarildo da Costa de Oliveira ale kɔni ye a yira ka fɔ ko ale yɛrɛ nɔ bɛ ninnu ka fagali baaraw kɔni na a y'a yira ka fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni taara bɔ olu de kan k'a sɔrɔ u bɛ ka jɛgɛ minɛ yɔrɔ la u man kan tɛ ka jɛgɛ yɛrɛ minɛ yɔrɔ min kɔni na n'a bɛ fɔ o ma ko pêche illégale o de la maa kofɔlen yɛrɛ a ɲɛfɔ polisiw ye u ye ninnu bɔnɛ u ni na cogoya min na ka tila ka taa su ninnu yɛrɛ kɔni don yɔrɔ yira u la a tilala k'a yira ka fɔ ko fɛn min ye Phillips ni Pereira ye fɛn min ye u ka bato yɛrɛ ye u ye bato in yɛrɛ kɔni latunu ji jukɔrɔla yɛrɛ kɔni na fɛn min ye polisiw ye olu kɔni a yira ka fɔ ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni kun ma tiɲɛ yɛrɛ kɔni fɔ olu ɲɛna k'u kun bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma se nin yɔrɔ kofɔlen in na barisa yɔrɔ in kɔni ka bon kosɛbɛ kungo kɔnɔna in tulen don kosɛbɛ wa fɛn min ye téléphone réseau ye o yɛrɛ kɔni tɛ sɔrɔ a fansi kɔnɔna la o bɛ kɛ sababu ye ka dan sigi aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni waleɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu ni aw ye danaya ta ka da teleɲɛta kan ka sababu kɛ a ka kunnafoni yɛrɛ sanumanw dicogo ye ka foli lase an balima dɔgɔnɔw ma olu minnu kɛra sababu ye ka ɲamele yɛrɛ kɔni pari dɔgɔnɔfini na bi an bɛ dɔgɔnɔ jamana yɛrɛ 4 bɛɛ lajɛlen fo n'o de ye Bajankara Koro Bankas ka taa se Douanza ma a commune 68 an ka foli bɛ se a commune kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma Ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ sini ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ farafinna bangun kan ka taa se diɲɛ fan tɔw ma an na walawalali k'o la Ala ka sini do kibaru kɛnɛ yira an na